foli ani tanuni an bɛ o lase Mali Active filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma bi juin kalo tile 11 i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye sama sécurité ale tun ye wele bila Kati a n'a dafɛdugu bɛɛ lajɛlen ma kɔkɔ terrain la n'o filɛ CESCOM kɛrɛfɛla la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye bras de fer o de tun bɛ ka kɛ bi bras de fer ni ale ye farikolo ɲɛnajɛ min bɛ kɛ an ka nɛgɛtalaw ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛnɛ in kan nɛgɛtalaw caman yera a kɛnɛ kan a denbaya o tun bɛ Adam Sidibe ni ale ye wasaden kɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko kɛnɛ kelen in fɛnɛ sanfɛ fɛn min ye Kati autorités ye u y'u senfa ka se yen nɔ monsieur le maire n'a ka conseiller ka taa se Kulukoro conseil régional de la jeunesse président fo ka taa se Kati yɛrɛ conseil local de la jeunesse président olu tun bɛ a kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ ko lajɛ in a wasara kosɛbɛ sabula maaw bɔra wa maaw ye nimisi wasa sɔrɔ bi bras de fer min kɛra Kati kɔnɔna la yen nɔ min bɔr'o la aw ni ne an ka jɛ an ka o lajɛ fɛn sen yɛrɛ sa dugutigi ni alimami fɛn sen yɛrɛ sa sa wuli ma professeur n'o ye Adam yɛrɛ n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen wulada an ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye bras de fer ye sport de don wa sport min don mais Mali la a ma faamuya kosɛbɛ sisan an bɛ a faamuyara sisan parce que fɔra ko bras de fer ko dɛlɛnkanw don mɔgɔ fagalaw don suyɛnnikala don sport i n'a fɔ balontan na basket a bɛna fɔ o ɲɔgɔn de don wa bi bina bras de fer la wari bɛ sɔrɔ a la i bɛ se ka so jɔ a la ka wari sɔrɔ ka mobili san ka muso fura la Mali bi bina farafinna ni ma fili hakili la farafinna champion ye bɔ Mali yan dɛ sport don a tun ka di ne tun ma kɛ mais ne muso furu ne dɛsɛra n'a dabila ala ka a ɲumanba a an b'a fɔ ko auzubilahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali muhammadin wa sallim ala ka an bɛɛ sababa ma ala min y'an bɛɛ ɲuman se ala k'an bɛɛ ɲuman segin an ka denbayaw la ne kɔrɔkɛ y'a fɔ cogo min kuma tɛ tɛmɛ o kan sport de an se yan parce que ale de ye fɛn ye min bɛ se ka jama camanba fara ɲɔgɔn kan minnu hali u hakilina tɛ kelen ye o de la a bɛ fɔ ko facteur de cohésion don a bɛ bɛn ni kelenya sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a lawulila o laɲini min kama ala k'o sabati an ni Kati jeunesse bɛɛ lajɛlen ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ ka kelenya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an b'an ka dugutigi ɲuman fo ka an ka président de conseil de cercle fo n'o ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ɲuman ye a bonya bɛ n yɔrɔ kosɛbɛ n bɛ monsieur le maire fo n'o ye yɔrɔ wɔlɔkɛ min donc ka n'a ka conseiller bɛɛ lajɛlen fo n teri mun bɔra Bamakɔ ka na Amdalayi Isa Sangare ale ye man di kɛnɛ bɛɛ kan n b'a fo k'a barika da ko ala ka kanu to mɔgɔ fɛn fɛn nana an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ye yɛrɛ ko de ye bi parce que jigi ye ne yɛrɛ den de n kɔrɔkɛ den don donc a y'a lawuli min kama yarabi ala k'a ko ye n'o ye tulo ni yɛlɛ ni bɛn ni kelenya ye yarabi a ma ala kana sitanɛ bɔ a la ala kana foyi bɔ a la k'a fɔ bras de fer kɛlaw ni m'a dɔn minnu bɛ poids ta donc coucher-kɛlaw ko kilon don ko sɛbɛ tɛ dɛ haya k'u ko bugɔli ni fɛnw b'a la ala ka n'o bɔ a la inshallah merci. Ne faw yan bɛɛ ne baw ye yan bɛɛ ne faw ye bon tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni kuma ka gɛlɛn ne ma mais komi ne yɛrɛ ye nɛgɛtala ye bon an bɛ bras de ferw kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la bɛn kun t'an an bras de ferkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu wa donc o hukumu kɔnɔna na ne yɛrɛ y'a ye Bamakɔ bras de ferkɛlaw bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ moto b'u bolo mobiliw b'u bolo mais Kati dɛsɛ tɛ yan hali moto ɲuman bɛ min bolo ka sababu kɛ bɛnbaliya ye donc ne kɔni y'a ɲini dɛsɛw fɛ ka nin kɛnɛ organiser u ye ka kumaw ye ka gɛlɛyaw ye an ni ɲɔgɔn cɛ k'a yir'u la k'a fɔ u ka kɛnɛ bɛɛ lajɛlen caman bɛ yen a tɛ ban ni u ma mankan k'a la ne kɔni bɛ fɛ ka wuli k'an jɔ dɛsɛko la Kati yan dɛsɛw kungo nɔgɔman fara gɛlɛman kan donc minnu ye ɲɛmɔgɔw ye ni dɛsɛ kungo wulila ka se ɲɛmɔgɔw ma min y'an dɛmɛ minnu m'an dɛmɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka bonya da bɛɛ lajɛlen kɔrɔ k'a ye k'a fɔ an dɛsɛw fana mago bɛ fɛn dɔ la tiɲɛ yɛrɛ la mais cogoya ba t'an bolo bon ne yɛrɛ kɔni kuma ka gɛlɛn ne ma mais donc on bɛ mɔgɔkɔrɔbaw deli u k'an dɛsɛw dɛmɛ an ye denmisɛnninw de ye u bɛ ka ɲinɛ an kɔ kosɛbɛ dɛ walayi u ka n'an ka kow lajɛ denmisɛnninya b'an na dɔɔni u k'an bilasira ni hakili ɲuman ye tiɲɛ yɛrɛ a bɛ diya ne ye o y'a sɔrɔ ne kɔni nin kɛnɛ in sigi n'Ala kɛra jɛnna n'a ye a bɛ
kɛ bi ka ban bi ala yɛrɛ la n'ala sɔnna mankan tɛna bɔ a la min bɛna aw tigɛ anw na n'ala sɔnna an dasaw de ye yɛrɛw kɛ k'a fɔ k'an tɛ mankan kɛ bilen an bɛnna bɔ fo ka taa ko min kɛra sa an tɛ fara bilen n'ala ka jɛn ye o de y'an lase nin kɛnɛ in kan donc foli bɛ bɛɛ lajɛlen